Ta ana bolo fara chama Institut des sciences médicales Gorée ISM Go limanaw doctorate jango nyese bien turko la adama de la koy fiew fo ka soro iye bana nyeyini ka don na kari me ga sababu ga siga dangari ke adama de ke nyina mayala ko kele ke bo mo fare ko la wa wera tinye fiew fo ka soro iye la ko so nyuma segere afle aw koro e école de santé kala jata na bolo fara chama Institut des sciences médicales Gorée on veut pas ko ya kalabankura Femiye santé bara mayesa nimbara dere bike école de santé na bolo fara chama la école de santé kala jata on a fleke on bolo jigiye formation de qualité doctorat siraka meme te galo ka fo o ga dimso ga futina yelenye o pela dele be kala ni lakol so daga bana nuna o go bolo fara de flani cycle niveau de technicien de santé publique infirmière obstétricienne technicien de laboratoire deuxième cycle no niveau bac infirmier d'état sage-femme biologie médicale formation wara o kofe aide soignant ketafara matronika nimpela dele de do école de santé kala jata na bolo fara chama Institut des sciences médicales Gorée la aywa la ko dem ani la ko de zoma aya sefa jona aka la ko so inzegere yoni jama ka chaya u togole de plan on be kalabangura ya hôtel wasulu ko fete toy wali gele ne gajuru bamba 76 45 85 40 non media 20 80 22 20 kala yesini Yirimajo Atetebugu 759 logements ulu maube sera foko tare sabula minye école franco-arabe Khalifa alebna na daele yengoni miye demsenye alebe sega kalange arabukana kake tuabukana togo sebe sara ote ulufe kalo mamunu medu ka jardin d'enfant na sa ulube wakelen sara kalo école fana no oye franco-arabe kalanye ka damine première année na sa fo 7e olu fana be kalange ye o sara oye wakelen ye kalo demsenu no ye jardin d'enfant ye san konnana olu ye wa konontonye wa minye makoro nu fana ye no oye mamunu be premier cycle konnana olu fana ye wa konontonye école franco-arabe Khalifa ale dalele no dongo do togosonu be kei minye demsenu nga kalanke ko nyuma arabukan ale ni tuabukana o école karamogo jolo mbubulu bara tabulo nyuma kama sa ukeleno ka pano solaire belebele sigi ukayorola minye jibo no ye chateau yo fana be ya sa demsenu nga kalam sega noga togomi ka damine ni wati na sa mamunu ngonimbe no lube Yirimajo Atetebugu sugu karafala no oye 750 logements mauye aye boli jona akata odon tokosebe sabula tokosebe sara oye fuye ulufe kalo sa wakele ngoni ibo sara ide aka kalana na kadi ye kalo saba fana iba sara walma bisega bela jilen sara shenkele minye école franco-arabe Khalifa ale daele kunye ya sauka demsen uka siniye sigi uka dine ko uka dine famu ko nyuma ubesega ka togomi ni mami ma fe ki den tokosebe walma ka nyini ngalike ka fami alika ko la ibesega nega juru sira ale laje 91 23 73 50 walma 89 44 38 88 école Khalifa franco-arabe ale nakunya awga demson nga siniye sigi o bambaliye dine famuya ko nyuma minye ka jienda elewye sabula ulufe kala ani demson o de be fembe la jelenye dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinamo sungalo e kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu andugu dum warata de o ko ni kuma tala sa e ka sama moneto yi i yere ta sita sita ka numéro flani warici war sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Va. Oui. J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es pas chez lui, en bas que tu connais.
Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Père Mouna. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais on est où ça? Ah, on est à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo, CFP KSI Seukaoufi. Demseni ka dege bolla bara la kabina fitini fo ka taa kɔrɔbaya maakɔrɔw k'olu fana dege bolla bara la fɔmni waati jan o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ CFPKSI ale kɔnɔna na Segu Dar Salam. N'i ye kalanso in ta k'a lajɛ maa mun b'a fɛ ka masɔnya dege menuisier dege plomberie sanitaire peinture bâtiment menuisier métallique ni menuisier bois k'o bɛɛ lajɛlen kɛ Senata sera bela jelen ni bagamara ni jɛgɛlamɔ i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Segukaw fɛ yen u ma dan o ma min ye machiniste ye agricole carrelage ka taa se staff ni décoration ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bayɛlɛmali minɛnw olu fana bɛ u bolo k'olu kalan musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ sabula npogotigi caman bɛ u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min n'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se u kɔrɔbalen ma a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar Salam yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ tɔn artisanal ale la Medine sugu kɛrɛfɛla la walima nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96 Segu Dar Salam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye CFPKSI ale bɛ maa taa yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. Complexe scolaire le printemps Ɲamakɔrɔ kuranin na ale dayɛlɛla nin waati in na denmisɛnnin k'a daminɛ a kalo 4 ale bɛ se ka taa yen o ye u ka crèche ye maternelle ale kɔnɔna na petite section moyenne section ani grande section o bɛ fo ka se den san 2 ma o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ u ka kalanso fana bɛ n'o ye premier cycle ye ɲina o b'a daminɛ première année ka taa bila 5e année na min ye kanko ta fanfɛla la français kalan bɛ k'a kɔnɔ anglais kalan ale ni arabu kalan min ye complexe scolaire le printemps ye a dayɛlɛlen no Ɲamakɔrɔ kuranin na sugu ale masurunan na denmisɛnw ka kalan tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɛ yen sa n'olu b'a fɛ ka anglais kalan n'o ye anglais ye i kɛra denmisɛnnin ye o i kɛra maakɔrɔ ye o k'a daminɛ denmisɛnnin minnu bɛ 4e année fondamentale la fo kana se maakɔrɔbaw ma kalo 6 kalan bɛ kɛ olu kunna anglais la yaasa cogo min na u bɛ se ka anglais ale fɔ ka se ka a dɔn lakari o la sa kalo 6 kalan bɛ kɛ o la min ye complexe scolaire le printemps ye denmisɛnnin ncinin olu bɛ taa ye cogo min mɔbaanu olu fana bɛ taa ye cogo min min ye baluku fana ye o fana bɛ se ka taa anglais kalan ye complexe scolaire le printemps Ɲamakɔrɔ kuranin na sugu kɛrɛfɛla la n'a b'a fɛ ka taa aw denw tɔgɔ sɛbɛn a y'aw boli joona walima aw ka nɛgɛjuru sira ale kɔngɔ 76 74 88 82 walima 76 33 84 72 complexe scolaire le printemps ale nakun ye yaasa min ye denbaw ye olu ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya maakɔrɔw fana ka se ka anglais kalan min ye siniɲɛsigi ye ka o sinsin.
an filɛbaw ani an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Bi ye araba ye tubabukalo ale tile 30 ye bi n'o ye octobre ye san 2024. An ka wulada in na kunnafoni olu la kumabaw o bɛna taa n'an ye gendarmerie kɔnɔna na. Gendarmerie kɔnɔna na an b'a yira la sa k'a fɔ ko min ye école état-major sécurité ale maa fɔlɔ minnu ye kalan kɛ sa olu kɔni ka kalankuncɛw olu kɛra jɔnjɔn dira a maa 30 ma. Dawuda Konate min minɛna kabini jumadon Amara procureur cybercriminalité kumana a ko ko Dawuda ka ko bɛ ale de bolo nin waati in na. Kibaruya minnu b'ale fana bolo n'o ye Dagabana Adama ye an na o da aw tulo kan. Mali archevêque kura n'o ye Bamako archevêque ye Monseigneur Robert Cissé ale taara président fɛ yen n'o ye général d'armée Assimi ye ka taa ale kuma ɲɔgɔn ɲa a ka baarataw hukumu ale kɔnɔna na. Pɔmu den kelen kama cɛkɔrɔba dɔ a filɛ nin k'a denmusonin san 10 k'o boloden kɔni tigɛ ka bɔ yen ko ni bese ye. An y'a yira o la sa k'a fɔ kɔkan kibaruyaw olu na taa n'an ye nin waati in na Laginɛkaw fɛ yen parti politique 50 ko u y'olu ci ka bɔ yen. Alpha Condé ale ka parti bɛ a la. Selu Dalen Jalo min yɛrɛ bɛ tunga fɛ nin waati in na o fana ka parti bɛ a la. RPG ale ni IFDG ko olu kɔni cira ka bɔ yen pewu koyi. Olu ka tɔnko kuma ko banna fanga sigilamaw fɛ minnu bɛ jamanakuntigiya la bi. An b'a yira la fana sa k'a fɔ ko Mali bingali min kɛra Tchad ka ale y'o kɔnfɔ ka se a dan na. Tchad yɛrɛ ɲɛma n'o ye a président ye a yɛrɛ taara kɛnɛ kan. Trump ko ale bɛ ka dɔnkilidala ni seko ni dɔnko tigilamaw wele o kana senkɔrɔma dondoli kɛ. N daw ka nin dɔn dɛ Amara ko 50 san k'o murutira a bolo dɛ. Ayiwa nin na kɔkan kibaru olu kun cɛ k'a fɔ ɲɛna fana Sulemani Sise ale denmuso n'o ye Fatu Sise n'an b'a wele ko Batu ale ye jakura bɔ ja in tɔgɔ ye ko furu. Mun bɛ furu kɔnɔ furu bɛna ye don jumɛn na an na o sɔrɔ ni kunnafoni ninnu olu kɛnɛ ka bi wulada in na Amara Nun Keyita ani ne yɛrɛ k'a da aw ma a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a ko la cogo min. Amara bi ye octobre kalo tile 30 ye san 2024. Octobre kalo tile 30 san 1995 san a bɛnna ntɛnɛndonya dɔ ma. Bi y'o san 29 ye aw ka lajɛ soba n'o ye ɲɛnajɛkɛ soba ye n'o ye seko ni dɔnko soba ye. Bi ni sente maaw b'a kɔnɔ ni o ye palais de congrès o de tun y'a tɔgɔ fɔlɔ ye. Alpha Omar Konare ale y'a kurunbo kari ntɛnɛndonya dɔ fɛ octobre kalo tile 30 san 1995 o san 29 ye bi ye min ye Alpha ye ale kɔni kelen bɛ de tɛ jamanakuntigi an ka jamana kɔnɔ min sera k'a ka san 10 dafa fanga la wa. Alpha Omar Konare a yɛrɛ bɛ a ka so bi Titibugulakaw fɛ yen min ye CICB ye Amadou Toumani Touré nalen fanga la. Cheikh Umar Sissoko ale de tun ye seko ni dɔnko ministre ye sabula CICB ale bɛ seko ni dɔnko ka yamaruya kɔnɔna na. Cheikh Umar ye sɛbɛn kɛ ko ka kɛ ni diɲɛ yɛrɛ taabolo ye ani sommet France Afrique mun tun kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ yan ale ye sɛbɛn kɛ ka taga n'o ye wasabulon na ko k'a tɔgɔ bɔ palais de congrès la koyi k'a yɛlɛma k'a kɛ CICB ye n'o ye centre international de conférence de Bamako ye. O kɛra san 2005 san yɛlɛmaw caman donna la. N'i ye so in ta k'a lajɛ taari 6 a bɛ o de kan min ye taari 75 ye o jɔlen don. Soba belebeleba min b'a kɔnɔ n'o ka bon ni a lajɛ so bɛɛ lajɛlen maa 1000 bɛ don o kɔnɔ o tɔgɔ da n'o Jeliba Sissoko la. Soba kɔnɔna na minnu ye maa 100 ni maa 50 sigiyɔrɔw ye Amara Balamusa Keyita tɔgɔ bɛ o la Ala ma hinɛ n'a la wa Kamisogo Kirinakaw ka wa ka taa se Fode Kuyate ma ale ni Fanta Damba ninnu bɛɛ lajɛlen yɔrɔw tɔgɔ dalen don ninnu na palais de congrès ale kɔnɔna na. Ni waati in na palais de congrès yɛrɛ ye mɔɔnɔ bɔ
mɔnɔbɔ min senfɛ a ye yɔrɔ dilan a yɛrɛ ye a bɛ fɔ min ma sa ko salle de conférence o kun kɔnɔna na sa bi an bɛ se k'a fɔ CICB a san 29 ye bi ye ka tare fɔ u ye CICB Amara ale bɛ yɔrɔ fɛ bi yɔrɔ minnu jɛlen don ni Mali yɔrɔ bɛɛ ye dɛ n'a y'i ja i bɛ surafana dun ale ɲɛgɛn kɔnɔ gasi foyi t'i la wa yɔrɔ san kalo 12 ale bɛ jɔsi heure o heure minute o minute a ɲɛma n'o ye Segu Disa ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn nka maa caman fana ye ɲɛmaya kɛ CICB in na ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo n'an bɔra CICB la an bɛ Kuluba sira minɛ jamanakuntigi n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye ale ye chrétien diinɛ maaw ka maa mafalenba n'o ye u ka archevêque kura ye Bamakɔ tɔgɔ la Monseigneur Robert Cissé ale min tun bɛ Sikasokaw fɛ yen min ye chrétiennakaw ye u y'u bolo ɲɛsin a ma ko sabula cɛkɔrɔba n'o ye Jean Zerbo ye ale bɛ san 85 la bi a yɛrɛ k'a fɔ sa ko olu kɔni fɛ Amara i si mana se san 75 ma wa e bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la sɛgɛnnafiɲɛbɔ mɔnɔ bɔra siɲɛ 2 cɛkɔrɔba ye u y'a yira sa ko a ye dɔ kɛ cardinal son éminence Jean Zerbo ko ale ka sigiyɔrɔ di nin waati in na Sikasokaw ka ɲɛmaa ma n'o o ye Monseigneur Robert Cissé ye o de taara jamanakuntigi Assimi fɛ yen nka Amara Jean Zerbo tun bɛ kɛnɛ kan dɛ maakɔrɔka ye suruku ɲɛ dɛ Jean Zerbo basigi karamɔgɔba bɛɛ ni keleya ɲinini an ka jamana kɔnɔ baaraba minnu bɛ yen n'o bɛ diinɛw kalanso ɲɔgɔn na n'a bɛ fɔ ma ko Union nationale ka taa se bɛɛ ni keleya kumaw selifɔliw ma jamanaden minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'olu ye chrétien diinɛ maaw ye k'olu kalan ɲɔgɔn na ka maliden bɛɛ lajɛlen kɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cɛkɔrɔba Jean Zerbo a yɛrɛ nana koyi a ko président ma anw ka diinɛ an jɛra ka nin de ta an y'a sugandi an jɛra n'a ye wa ale de bɛna bila ne nɔ na archevêque la Bamako bi nana n'a ye ka n'a yiri la an yɛrɛ ka diinɛw tɔgɔ la diinɛ ni bato ministre o fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara in ye a y'a to Assimi ani u ka hakilila falen kɛ jamana kibaruyaw kan min ye basigi ni lafiya bɛ se ka na don cogo min na an ka jamana kɔnɔ Amara nin kɔni tun y'a siɲɛ fɔlɔ ye min ye Robert Cissé k'a b'a sigira ani jamana ɲɛmaaw olu ka ɲɔgɔn ye an b'a fɔ sa ko min ye Robert Cissé ko Ala ka baaraw olu ɲɛ a bolo Amara sisan an bɔra ka kibaruya sɔrɔ ko min ye Karachi ɲɛmaa ye n'o ye Maman Mariko ye IEM ale ye o ɲɛmaaya kɛ ko maa dɔw filɛ nin ye ka taa ale fana ta caw ka tunu ni a ye koyi Maman Mariko tɛ maa dogolen ye min ye ENA ale tun bɛ yen o ENA IEM secrétaire général tun don san 1990 IEM yɛrɛ bureau ba a kɛra o fana secrétaire général ye Maman Mariko ni waati laban in na a ye bɛrɛbɛrɛli tɔn de sigi koyi tɔn min n'a y'o tɔgɔ da ko Karachi faso ɲɛta ka se ka o sigi sen kan min ye général ye ale yɛrɛ baara caman kɛ tɔndenw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min IEM bureau de coordination a ye o baara kɛ koyi nin waati laban in na sa min ye Maman Mariko ye maaw y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni ka laseli labanw min ye k'a yeko laban min kɛ o kɛra bi kalo in tile 30 nɛgɛ kanɲɛ 16 waati tɛmɛnen miniti 30 ye Jikɔrɔ ni secteur 3 kɔnɔna secteur 7 kɔnɔna na Bamakɔ yan ko yen de sa a kun taalen don janajakɛyɔrɔ dɔ la a limana dɔ o fatulen o kɔfɛ de sa kɔni fo sisan sa maaw ko maa dɔw kɔni nana ta ko u kun kunkolo dogolen don dɛ Karachi ɲɛmaa in ale fana tɛ maa dogolen IEM ko la n'o ye Maman Mariko ye n'Ala sɔnna a ma an na tila ka IEM maakɔrɔ dɔw wele olu minnu ye ni kibaruya in d'an tulo ka kuma tɛ bali de sabula kibaruya in a cunna ala ma mɛn a y'a sɔrɔ an yɛrɛ donna an bɛ ka fasiriw kɛ Amara kabini juma don min ye Dawuda Konate ale tununa n'o ye commandant ye surveillant de prison ka maa mafalenba in tɛ wa a kelen tɛ ale ni Famusa n'o ye Famusa Dumbuya ye u y'a yira Famusa Fɔnba ye u y'a yira sa k'a fɔ ko ninnu kɔni u ka tununi hukumu kɔnɔna na u ka lafasajɛkulu kun wulila k'u jɔ ko fo fɛn ka ɲɛf'u ɲɛna u bɛ min faamu minisiri min bɛ kiiriko kunna o tun y'a f'u ye k'u ko hakilina kɛ kelen ko ni Ala sɔnna a ma k'u na kibaruya sɔrɔ ka bɔ olu yɔrɔ ka kɛ ni maa kofɔlen in ye sɔgɔmada in na procureur min bɛ yen n'o bɛ pôle national de cybercriminalité kunna k'a b'a da maliden cɛ n'a den muso bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye kibaruya
n'o ye kuma jatigintan dɔ ye olu y'o sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ kuma jatigintan ye Amara k'a ye dugu minɛ ko sabula muni ko kuma in ko a na kɛ a m'a fɔ k'a kɛra dɛ a na kɛ aw ka conditionnel in tɛ sa wa a na kɛ kuma in bɔlen don Dawuda Konate kumakan fɛ Dawuda Konate min ni ale ye kasobon kɔlɔsibaa ye Mali kɔnɔna na ko kuma in kɔnɔna na ko a nana yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sira kan koyi wa ko a kɛlen don ka ɲangini ta ka tila ka lasira ni kumaw ta ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ka basigi ni a ka lafiya ma k'a ye welewelemada fana kɛ yaasa maaw bɛ se cogo min na ka wuli ka fanga yɛrɛ ale ni fanga cakɛminɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen daraki ko n'o y'a sɔrɔ olu ye kibaruya min sɔrɔ u ye min lamɛn bɔlɔlɔ sira in fɛ kuma in kɔnɔna na Amara ko n'o y'a sɔrɔ ko o ye nkalonw ye n'o y'a sɔrɔ o kɛlen don ko ye ka nkalon ta ka ɲɛsin fanga tigilamaw ma ko ka kɛ ni a ko yɛrɛ juguya yɔrɔ ye ko minnu b'a kɔnɔna na procureur ko ni sɛgɛsɛgɛli ka kan ka kɛ ni siginiden ye n'o o ye ale ka baarakɛ bolo o article 33 ye ko n'o o ye code de procédure pénale ye procureur ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa ko ka kɛ ni nin waleya in ye ko ale yɛrɛ sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ yaasa nin ko in dugumana n'a sanfɛla a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɔn cogo min maa minnu sen b'a la maa minnu nɔ minɛlen don sigana bɛ maa la ko ka kɛ ni Konate ale minɛli ye k'u bɛ o baara la Amara sɛbɛn fa sirila bi kunu sakɛ procureur Dr Adama Kulubali cybercriminalité ale ɲɛmaaba ye ale ye bataki bɔra ale yɔrɔ Amara n'an bɔr'o la an bɛ segin ka na min ye an ka kibaruya tɔw la an bɛ taa école de gendarmerie kɔnɔna na nin waati in na min ye école de gendarmerie ye ale kɔnɔna na sa baarakɛra ye baara min bɛ tali kɛ état major min sigilen don nin waati in na n'o kɛrɛnkɛrɛnnen don ka bɛn wolomasiri taba minnu bɛ n'olu ka baara bɛnnen don jamana kɔnɔna ma n'a bɛ fɔ o ma ko force de sécurité olu tun ye maaw bila ka taa kalan na ni état major in ka maa fɔlɔ minnu n'olu ye kalan kɛ lakanako ta an ka jamana kɔnɔ k'u ka jɔnjɔnw dir'u ma makama minnu bɛ ani lakodɔn sɛbɛn minnu bɛ yen ko olu bɛɛ lajɛlen dir'u ma u b'a fɔ yɔrɔ min ma sa ko place d'armes caserne chef d'escadron Bala Kone o tɛ anw yɛrɛ fɛ yan Falajɛ ye wa ko baara in bɛɛ lajɛlen kɛra yen a ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo jamana kɔnɔna lakana minisiri ani basigi ɲinini ni o ye général de division kura ni Dawudu Ali Muhamɛdu ni ye Sorasi ɲɛmaa baba fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ in kan ale ni wolomasiri tabaw ka taa fara gardiw Sorasiw min ye gendarme ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen maa 30 mun talen filɛ nin n'olu ye nin kalan in kɛ ko o ye a maa fɔlɔw ye minnu sera ka kalan kɛ a maaw u bɛ bɔ protection civile la Amara min ye garde nationale o maaw b'a la polisilakaw olu fana bɛ a la kalo 7 u y'o de kɛ kalan na kalo 7 kalan in senfɛ sa k'u ye mun ni mun dege sɛbɛnni kɛ ko ɲuman n'i ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka sɛbɛnni kɛ a b'a fɔ min ma ko synthèse ka plan sigi sen kan min bɛ na ni basigi ye jamana kɔnɔna na ani ka wulikajɔw k'olu kunbɛli baaraw kɛ kɛnɛya ni lakanako ta nasira fɛ min ye maintien d'ordre ye k'o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan i n'a fɔ diɲɛ seleke naani b'a laɲini cogo min maa min ye kalan in yɛrɛ baara bɛɛ lajɛlen k'o kunna n'o ye colonel Seku Dumuya ye a ko maa minnu filɛ nin ye ko u ye kalan min kɛ ko a ye dɔ tali fana kɛ géopolitique la han min ye analyse géostratégique ye Amara ka taa se diɲɛ faamuyali ma diɲɛ duguduguma ko bɛnbɛnbɛn minnu bɛ politique yɛrɛ bun kan bi diɲɛ kɔnɔna na k'u y'o kalan kɛ kalanden ninnu maa 30 ninnu u ye sɛgɛsɛgɛli ani wolomali kɛ yaasa sa ni bingali kɛra aw bɛ se ka maaw lakana cogo di jɔyɔrɔtigiya Sorasiw gun kan ni polisi gun kan ni fɛɛrɛw sigira sen kan walima ni kow balila ka cun aw b'o ko kɛ cogo di min ye colonel Ibrahim Kone ye a kɛtɔ k'u ka diplôme d'u ma a ko u ma ko nin y'aw ka carrière daminɛ de ye koyi ko aw kɔni officier minnu filɛ nin ye a y'a bila kunna ko nin ye birikiden fɔlɔ de ye aw ka Sorasi ɲɛmaaya baara la général de division Dawudu Ali Muhamɛdu ale fana y'a yirula k'a fɔ ko min dilen filɛ ma nin ye k'a b'a to u ka jɔyɔrɔw sɔrɔ a b'a to u ka baarabaw sɔrɔ a b'a to danayabaw ka d'u kan min ye diplôme in ye k'a bɛ école de guerre fana dayɛlɛ u ye nin kɔfɛ ne b'a fɛ ka dɔ fara i ka kalan kan i bɛ se k'o fana sira minɛ ni diplôme in ye wa ko min ye nin promotion fɔlɔ min bɔlen filɛ nin ye n'o ye escadron Seku Togola ye o y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu ye nin baara ninnu kɛ olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'a la koyi kalanden caman bɛ bi maa min yɛrɛ ye bɛɛ lajɛlen dan ni o ye chef d'escadron Seku Ɲare
Togola ale de bɛɛ dan ale kɔfɛ sa chef d'état-major Musafa Fane ka sɔrɔ ka na capitaine Musa Mamadou Kulubali o faraw kan olu bɛɛ lajɛlen ye gendarme lakaw ka maa ye kalan ye a kɛra yaasa jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka se k'a dɔn k'a fɔ nin waati in na wolomasiri tabaw no olu ye sɔrasiw ye olu ka kalan kɛrɛnkɛrɛnnen u ye dɔ kɛ o la amara ko kɛmɛ sarada la kalan ye tali kɛ wolomasiri tabaw olu ka ko faamuya cogo kan o ye 40 ye min ye 60 tɔ ye o ye lakana kɛko ɲuman ye minisiri ko k'o kɛkun ye min ye sabula olu ye lakana kɛbaw ye nka sɔrasiya ale ni sɔrasiya faamuyali baaraw k'o fana kalan dɔ kun kan ka kɛ u kunna yaasa u yɛrɛ bɛ se k'a dɔn cogo min na u kan ka baara min kɛ don nataw la ni sɔrasi minnu ni gendarme ni garde ni polisi minnu bɔlen filɛ nin ye ni jɔyɔrɔ dir'u ma k'u na woba datugu han sabula u ka kalan hukumu kɔnɔna na don nataw la u fana na se ka kɔmasegin kɛ ka baaraw sigi sen ka danayabaw bɛ se ka da u la cogo min ko i n'a fɔ jamanakuntigi n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye ale yɛrɛ ye laɲini min kɛ ka ɲɛsin ministère de la sécurité ma ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ tali k'o la dɔnniyaw ka kɛ kelen ye wolomasiri tabaw ka faamuyaw ka kɛ kelen ye lakana ni basigi baaraw yiriwali baaraw fo ka taa se jamana yɛrɛ ni jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka basigi ni lafiya bɛ sɔrɔ cogo min ko kalan in k'a kɛkun dɔ ye o ye amara min ye Tchadikaw bin taara kɛ olu kan koyi u ka sɔrasi 50 ɲɔgɔn ko o ni tora ko in senfɛ Mali ale jamanakuntigi ale ni Mali gouvernement u ye waleya in kɔn kosɛbɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko Tchad Mali jɔlen don a kɛrɛfɛ ka nin waleya in kɔ n'o ye banbanci wale ni wale kɛbagaw ka nin waleya in ye Tchad jamanadenw Tchad gouvernement Tchad jamanakuntigi n'o ye u ka sɔrasiw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa fana ye ko Mali bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma min ye maa minnu fatura ka dugawu don kɛ u ye gouvernement ka sɛbɛn in a fa sirila maa min fɛ sa o ye général de division Ablaye Maïga ye ministre d'état do ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement fana do amara ko sɛbɛ bɛ yɔrɔ yɔrɔ tulon bɛ yen tulonkɛ min bɛ yen n'o bɛ CMSS ni INPS ni kanamu ni a tɔ ni anamu mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'u ye balontan sigi sen kan salongo n'o y'a sɔrɔ CMSS ye jɔnjɔn sɔrɔ ɲinanta in na tuguni ko a ndolaciw daminɛna ndolaci minnu don sa cɛkulu kɔni bɛ bila ɲɔgɔn na u y'a yira sa k'a fɔ ko a ko daminɛ don anam maaw olu ni CMSS olu ye ko kunfɔlɔ kɛ musolakaw fɛ yen sa ko e ko kanam anam CMSS gayana koyi 4-0 min ye cɛlakaw fɛ yen fana wa CMSS gayana in fana koyi 4-1 a kɛra Barça Bayern ani Barça Real ye wa yafama sa yafama o b'a ja ayiwa ko nin tulonkɛ in k'a bɛ to sen na amara ko da dumuni fɛnw maaw mago ɲɛ minɛnw maaw bɛ se fɛn minnu ma kosɛbɛ k'u caman sɔngɔ gɛlɛlen don dɛ tulu kɔkɔ malo ka taa se bananku ni kaba ni pomme de terre bɛɛ lajɛlen ma ni jabaw ma ko n tɛ san sɔngɔ dalen n'u kan jagokɛla misɛnmanw kɔni bɛ ka kule sa k'a yira k'a fɔ ko min ye gorosisiw ye n'o ye jagokɛlabaw ye k'olu de kɛlen don ka sɔngɔ ninnu yɛlɛ bi k'u k'a lajɛ u ka sabali yaasa min ye nin waati in na an bɛ se ka ɲɔgɔn mago to cogo min amara kɔkan kibaruyaw la laginɛkaw fɛ yen parti 50 u ko ko olu cira ka bɔ yen 54 ko olu dulonnen don kalo 3 waleya in kɔni a kibaruya dira 67 bɛ yen k'olu bɛ se k'u ka baaraw kɛ ko nka ko sɛbɛn dɔw bɛ yen ko tile 90 b'u bolo ka t'olu sɛbɛnw ɲini nin waleya in kɔni maaw y'a ye bɔlɔlɔ sira fɛ kibaruya in dira laginɛkaw ka minisiri min bɛ mara kama bɔli kunna ale ni u ka jamana kɔnɔna lakana ko u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye parti politikiw ye Guinéenw ka minisiri a y'u jalaki koyi ko maa minnu don k'u ye sariyaw sɔsɔ k'u tɛ réunion kɛ waati la min ye jamana yɛrɛ ye fɛn fɛn fɔ musaka mun bɛ d'u ma olu dondaw olu ma kɛ u ti congrès kɛ u ti assemblée kɛ tɔndenw ti kala u ti foyi o parti 50 mun b'o la u y'olu ci o partiw kɔfɛ sa min ye partiw ye u ka sɛbɛn minnu bɛ yen ni musaka bɛ d'u ma n'u kan k'o di sa o sa k'o kɔmasegi baara kɛ k'o fana ma ye congrès ti k'a waati la sati ni réglementaire dɔw la u kɔni nan'u sigi ten dɔrɔn o partiw ko olu caman bɛ bi a fɔra k'olu ka sɛbɛnw ɲini amara min ye tile 90 b'u bolo u k'u sigi sen kan parti 67 u bɛ k'olu la kɔlɔsi u k'u jija dɛ k'u kana fili n'u kelegura k'u b'u ci komi u ye tɔw ci cogo min
amara parti belebeleba minnu yɛrɛ bɛ Laginɛ kɔnɔna na anw yɛrɛ b'olu dɔn n'o ye RPG Arc-en-Ciel ye Alpha Condé ka parti ale bɛ parti tilenw na bɔgɔbɔgɔ mun tɛ se na se ka baara kɛ tuguni Union des forces démocratiques de la Guinée n'o ye UFDG ye Cellou Dalein Diallo ale ye premier ministre kɔrɔya kɛ ka taa fara sa Union des forces républicaines n'o ye UFR ye ale ye Sidiya Touré fana ka parti ale fana ye premier ministre kɛ k'olu cira bɔgɔbɔgɔ ka bɔ o dun y'a parti bele a bɛ komi ni ko ye Adama ni RPM ni IRD ci ya ha Dumbuya kɛra candidat ye Warakɔrɔ kamalen tɛ numu kamalen bɔ koyi he ka maa kɛ Laginɛ sa Amara Dumbuya ye nin kɛ k'a bolomada ye mun ye ko parti ninnu yɛrɛ caman tɔndenw ko ko a yɛrɛ ka kura sigi dɛ o bɛ koda nin kan a m'a faamu polisigi kana jɔ a fitinin na a b'i ka so ci n'an bɔra Laginɛ min ye Bassirou Diomaye Diakhar Faye Amara n'a ka di ye El Hadji fara tɔgɔ kan koyi a yɛrɛ bɛ Magan nin waati in na Imura a n'a furumuso u taara Imura la min ye Magankaw fɛ ye ko n'u bɔra Magan n'Ala sɔnna ma u bɛna taa Turkikaw fɛ hiji kɛnɛ ka arabu kɔni y'a bɛrɛ bɛrɛ jamana ɲɛmaaw ni fɛn fɛn ka kan u y'o bɛɛ lajɛlen kɛ a ye a n'a furumuso minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ fana olu fana taara ka taa hiji kɛ min ye bato ye u y'o kɛ Bassirou Diomaye Diakhar Faye k'a ye seliw caman kɛ ka siɲɛnaw kɛ ka dugawu kɛ a ka jamana ye ka dugawu kɛ a yɛrɛ ye o kɔfɛ sa n'a bɔra Arabi Saouditikaw fɛ yen a na i kunda nin waati in na Turkikaw fɛ yen kan Turki jamana ɲɛmaa k'o de wele bila a ma u kana u ka kuma yaasa bɛn ni kelenya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ baaraba minnu kɛ sɔrɔko ta nasira fɛ Senegali ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sabula an fanfɛ bolo fɛ yan Turki ka bolofara caman ni minɛn caman bɛ yen olu bɛ sogolo Senegalikaw olu fɛ yen Tchadi jamana ɲɛmaa a ye Tchadiw wele k'u ka fara ɲɔgɔn kan u k'u bolo di ɲɔgɔn ma sabula waleya min filɛ nin ye Tchadi nin ti maa hakili sigi fiyewu k'a daminɛ dimanche su la kana bila ntɛnɛn na sa min ye Tchadi wolomasiri tabaw minnu bɛ la Tchadi kɔnɔna na n'olu dagayɔrɔ bɛnnen don kan sa Boko Haram kɔni taara firi olu ka Amara min ye surasi cɛ 50 k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ k'a bɛɛ lajɛlen bɔgɔbɔgɔ koyi Tchadi surasiw yɛrɛ ko olu delilen don ko la u bɛ ko kalama u bɛ fɛn jateminɛ nka nin wulikajɔ in nin minɛnw bɔra yɔrɔ min nin wulikajɔ kɛra cogo min ko nin a y'u sɔgɔ dɛ jamanakuntigi a ko kɛlen a yɛrɛ y'a ka surasi fini don koyi a ye forokiya jɛman bɔ ka bila kɛrɛfɛ a y'a ka eliko ta k'i kunda kɛnɛ kan ka taa yɔrɔ lajɛ ko in kɛra cogo di maa minnu bɛ yen n'olu bɔra olu ɲininkara ko mun nana ni nin ye nin ko sera ka kɛ aw la cogo di aw tun bɛ mun na yan mun de tun bɛ aw bolo u ko a ma ko ko i y'a mɛn i bɛ wuli ko maaw nana bi u kan i ko so binnen mɔgɔ kan ko a kɛra cɛ de Amara o ka jugu dɛ i b'i firifiri k'a kɛ komi so binnen kan u ye su yira a la o a yɛrɛ ye mɔgɔw nɔɔni cogo ye a ko sisan sa olu bɛna welewelemada de kɛ communauté internationale ma sabula janfa in bɔra yɔrɔ min u b'a dɔn nka u na labɛnw kɛ yaasa don nataw la ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana u sɔrɔ min y'u ka jamana a bɛ degun minnu kɔnɔna na dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min États-Unis kaw fɛ Amara maa caman y'i ka kala ta ka ban han sabula min ye le 5 ye o kɔni ka fuguru bɔ daba da la de ye o de ye ko yɛrɛ kuncɛ don ye wa fana o bɛ taa fori yɔrɔ yɔrɔ maa min ye se sɔrɔ o bɛ dɔn nka yan'o cɛ halisa Donald Trump ni Kamala Harris u b'u sɔn koyi halisa u bɛ maaw welela k'u ka taa kala ta u ye a yirala sa k'a fɔ ko min ye dɔnkilidala minnu bɛ yen sa ko min ye rappeur baw ye Donald Trump a n'a caman sera ka bɛn dɔw sɔnna a ka fɔta ma olu ye ɲɛnajɛw sigi sen kan k'aw jaw ta n'a ye k'a yira nka ko min ye 55 tɛ ya Amara ne t'a dɔn dɛ ni n filila a fɔ n ye 55 ko murutira a bolo dɛ ko 55 ko ale kɔni ale t'a ka ko la bi a t'a la sini Amara me te fan fɛ yana an ka segin ka na ni kibaruya tɔw ye Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko tare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo
école fana no o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna olu ye 900 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye no o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna olu fana ye 900 ye école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛ ko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibondo ye n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ yirimajɔ ATT bugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logement maaw ye a ye boli joona a ka taa denw tɔgɔ sɛbɛ sabula tɔgɔ sɛbɛ sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛ walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa franco arabu ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛw ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ n'an bɔra min ye kalifa kɔnɔna na an bɛ taa ɲamana an mana Bamakɔ ɲamana ko kamalen cɛ dɔ cɛkɔrɔba dɔ a filɛ k'a den fitinin san 10 bolo tigɛ ni bese ye pomme kama nin waleya in ye maaw kamana gan kosɛbɛ maaw y'u ɲɛ tereke k'a ko jateminɛ maa faala don wa ni juguyakɛla don wa maanifin yɛrɛ don wa yalama n'a kunkolo bɛ ɲɔgɔn fɛ wa amara ɲininkali sugu bɛɛ lajɛlen kɛra kojugu kɛlɛbaw olu minnu ye sɛbɛn fa siri u ko ko olu yɛrɛ ma deli ka nin juguya wale ye mɔgɔ fɛ i ye maa min wolo k'a ta ka ɲɛsin o ma i n'a fɔ nin cɛkɔrɔba in ye min kɛ nin ye denmisɛnnin san 10 min ye k'o bolo tigɛ ni bese ye ko mun bɛ se ka na ni nin waleya cɛjugu ɲɔgɔnna ye pomme den kelen ale kama waleyaw k'olu kɛra cogo di kojugu kɛlɛba n'o ye Isaka Kulubali n'a ka maaw ye u ko ko ɲamanakaw fɛ nin don in sa min ye cɛkɔrɔba in ye ale kɔni nana ka bɔ baarakɛyɔrɔ de la koyi a nisɔndiyalenba sa yɔrɔ in ka surun bagidana kosɛbɛ laji u y'o k'a tɔgɔ ye ko silamɛba don ka diinɛ ko ka bon kosɛbɛ komi maaw b'a faamu cogo min na ko nin waati in kɔni na sa ale nalen a ka tile bannen tile jalen kosɛbɛ a natɔ a yiriden dɔw sanfɛ a kana so denmisɛnninw kana olu la nisɔndiya min ye u ba yɛrɛ k'u la nisɔndiya yiriden kɔni na sa pomme o de tun ka ca a ye pomme den kelen di den 3 bɛɛ lajɛlen kelen ma u bɛɛ lajɛlen y'u ta dun o dunnen kɔfɛ tuma min na cɛkɔrɔba ale yɛrɛ tun taara safo seli bannen pewu a nana ka na a ka manafinma kɔnɔna ta k'a lajɛ a y'a sɔrɔ a tun ye pomme den kelen min bila a yɛrɛ ɲɛ o tɛ yen a ye ɲininkali kɛ sa denw na ko kuma na ko jɔn ye ne ka pomme in ta denmisɛnninw y'u kɛ sewu a ko wa n'aw m'a fɔ n bɛ ko yira aw la fo min bɛ aw la nimisa ka waleya kɛli la a tilara k'a dɔn k'a fɔ ko u b'u ja ka min kɛ a ko n'u y'a fɔ sa ko k'a na yafa kɛ u ma koyi ko sabula ko denmisɛnninw don ko ni min y'a fɔ k'a bɛ yafa kɛ u ma amara o fɔra yɔrɔ min npogotiginin min n'o ka kɔrɔ n'a den bɛ n'o bɛ san 10 na o ko ale de ye pomme in ta koyi fa ko ko tiɲɛ na ko komi ye pomme in ta sa ko a ka ɲi tan cogo la denmisɛnninw ma t'u da wa sufɛ u dalen a taara den a y'o wuli sa su araba kunjo kɔnɔna na amara den yɛrɛ tun bɛ sunɔgɔ la fo bɛ gɔrɔndɔ i ko ne yɛrɛ ɲɔgɔn na anw bɛ gɔrɔndɔ ka taa n'a ye du camancɛ la ko e ko k'e ye ne ka pomme ta wa ko baba k'e ma fɔ k'i yafara wa ko dɛ k'i bolo da yan a y'a bolo da yɔrɔ min amara a ye bese kɔrɔta ka den bolo tigɛ caki den ni vitesse min bɔra ka boli fo duguni dɔ b'u kɛrɛfɛla la ye n'o ye tonibakaw ye
ka t'i kalifa don olu la maaw ye den yɛrɛ ye u siranna sa u ko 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 a kɛra cogo di ko k'a ye ɲɛ ne ma koyi ko ne fa bɛna ne faa koyi k'a ye bese de ta n kama k'a ye n bolo tigɛ fɔlɔ k'a tun b'a fɛ ka n kun yɛrɛ tigɛ koyi cɛkɔrɔba minnu ye den bɛnna olu dusu bɛɛ lajɛlen kasira ko mɔgɔ bɛ se ka nin kɛ nin mɛlɛkɛnin na cogo di i yɛrɛ woloden den donna kuma na k'a ɲɛfɔ cɛkɔrɔba ninnu ye olu ye den ta joona ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la a bɛ se ka furakɛ cogo min joli bɛ se ka jɔ cogo min o kɔfɛ sa min ye fanga ɲɛmaaw ye u y'olu ladɔnniya ko in na ko ye Amara waleya cɛjugu min kɛra min ye jogini min kɛlen filɛ nin n'a lawulila a kama gendarmerie Baginda o ye wulikajɔ kɛ min ye cɛkɔrɔba ye Laji u ye bolila joona ka taa nɔfɛ u taalen a nɔfɛ u y'a ɲininka sa ko a ko de bɛ cogo di a ye dantigɛliw kɛ u y'a minɛ Amara nin waati in na a fana farala Bamakɔ kasobonba maaw kan yani a ka kiiri don cɛ kojugu kɛlɛba maaw n'o ye Isaka Kulubali n'a ka maaw ye olu ye sɛbɛn in fa seri k'a d'an ma k'a yira an na k'a fɔ Amara maanifin ka n'i yɛrɛ ka kiiri tigɛ i yɛrɛ o ye kelen ye silamɛ diinɛ sariya y'a fɔ cogo o cogo i kɔni ni i ye yafa i yɛrɛ ko k'i yafara kuma tɛ denmisɛnnin don i kan k'a mago to i woloden pɔmu den kelen ye mun ye k'i bɛ taa bese ta ko ka o bolo caron ka bɔ a la waleya in n'Ala sɔnna a ma kiiri a bɛ sigida 6nan maaw olu ka bolo kan ni min bɔra la kojugu kɛlɛbaw u na an labɔ o kalama Amara an ka jamana kɔnɔna na min ye Sulemani Sise ale denmuso Fatu Sise n'an b'a wele ko Batu ale ye jabɔ jami n'o tɔgɔ ye ko furu ye ale kɔni ja npogotiginiw ni kamalenninw ka ko de bɛ a la koyi n'o y'a sɔrɔ npogotiginin kelen bɛ yen ale bi kɔnɔ talen kɔfɛ a terikɛ fɛ komi o tɛ s'a ka musakaw kɔrɔ somɔgɔw b'a ta k'a furu maa wɛrɛ ma kamalennin min fana bɛ dugu kɔnɔ n'o banna ka furu dugu denmisɛnnin tɔw bɛ girin o kan sa ko ka furu Amara ja in an k'a yɔrɔnin dɔ lajɛ sabula a kan ka bɔ nin kalo tubabukalo kura tɛ yan tile 7 alamisa nata alamisa kunɲɔgɔn min ye ja in a kan ka bɔ Babɛnba kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 17 waati a bɔ ko fɔlɔ a bɛna na ko ye an k'a lajɛ Batu ka ja in min b'a la. Allah kibaru imba kun alamina ala bara mi ga wala kele beri ga dole do ala bulu ni de kasi kuma idare ne bleli ke tugudi muso bale manda kwale bita boso awele kun tɛ basi tuga ko de do an ka fɛrɛ tigɛ an ka tu di cɛ ma an ka tu don furu la joona an ka kunkɔrɔta b'o la an ka kunnawolo b'o la e tɛ mɔgɔ min dɔn e bɛ se ka na o tigi nɔfɛ cogo di k'i b'o furu a filɛ dɛ taga ɲini yɔrɔ wɛrɛ ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna furu in ne t'a la sabula ne t'i fɛ ne masaw bɛ fɛ ka ne jagoya don furu la dɛ i ko mun wa mɔgɔ wɛrɛ tɛ dɛ n fa terikɛ Dara i Dara yɛrɛ cɛkɔrɔbatɔ na e fa sɔnna k'o kana tu ɲɔden ko ye musow yo saɲɔgɔnkɛ muɲugu ye ɲɔden ko ye mugu ye ŋɛɲɛ muɲugu ye ɲɔden ko ye musow yo. Fatu Sise n'an b'a wele Batu nin t'a ka filimu fɔlɔ ye nka nin kɔni n'Ala sɔnna ma novembre kalo tile 7 an na taa sini Babɛnba la ka taa furu lajɛ ni Dara ti s'a kɔrɔ u na maa ɲini k'a d'o ma filimu in n'Ala sɔnna ma an na taa a lajɛ dɔgɔkun wɛrɛ an bɛ segin ka taa Yanfoyilakaw fɛ yen Yanfoyila sɔgɔmada in na an ye kibaruya di k'a yira k'a fɔ ko min ye Deso maaw ye
olu kɔni dusuma kasalen no sabula u b'a fɛ ka t'u ka yɔrɔ jɔ jagoya la yɔrɔ jɔliko in hukumu kɔnɔna na sa kibaruya laban minnu sɔrɔla an ka jɛ ka olu lamɛn min ye Adama Jakite ale ye laseli minnu sɔrɔ ka k'an ye sɔgɔmada fɛ ani wulada in na taw. Alhamdulillah, an bɛ si la hakilisigi ni lafiya la. Bin kɔni ye siniwa minnu nana n'u nana n'u ka minɛnw ye donc an y'olu kɔni lasegin kunun ka bɛn ni kunun fitiri waati ye. Olu taara an ma kibaruya wɛrɛ sɔrɔ o la so an ma kibaruya sɔrɔ o la sɔgɔma. Nka min kɔni ye garde n'u ye halisa olu sigilen bɛ n'an ka ekɔliso kɛnɛ kan ye baasi wɛrɛ tɛ yen. Alhamdulillah, sɔgɔma fana n tɛmɛntɔ n y'u ye n taara foli bila u la ka tɛmɛ ka taa n ka ci la n ka katilenyɔrɔ la k'aw kunnafoni k'a fɔ an kɔni sera hakililatigɛ ani basigi la o de kibaruya bɛ sɔgɔmada in na ka da mɔgɔ ka bɛɛ lajɛlen tolo kan. Kasubari sɔgɔma nka mun kɛlen bɛ ka ne kɔnɔna gan Kasimu nin ko in na ni n bɛ n yɛrɛ ɲininka n'a ye ka tila ka a ɲininkali sɛmɛ mɔgɔw la ka ta baara in daminɛ kumarantinin ka na se bi ma ni gurupu fɛn o fɛn bɛ tɛmɛ yan n'u ni fanga bɛ na ɲɔgɔn fɛ nin bɛɛ lajɛlen b'a fɔ de k'a fɔ ko jamana autoritew ye u ci. K'u nana dugutigi ka yamaruya kɔnɔ u nana maire ka yamaruya kɔnɔ u nana préfet ka yamaruya kɔnɔ u ni segaliw bɛ ɲɔgɔn kalama ainsi de suite. Mais an bɛ n'a ye o fɛn o fɛn n'o o bɛ na o kɛnɛ kan an tɛ u ni maire ye an tɛ u ni dugutigi ye a préparé bɛɛ bɛ a caman yɛrɛ bɛ yen o b'a sɔrɔ u bɛ na don min na dugutigi tɛ dugu kɔnɔ. O bɛ na don min na an t'u ni maire ye ɲɔgɔn fɛ o bɛ na don min na an t'u ni segali ye ɲɔgɔn fɛ mais n'u ye a boloda k'a fɔ u bɛ na baara dɔ kɛ donni min kama ninnu de bɛ na o cogo la u bɛ na ni dantigɛliw kɛ quel que soit garde minnu filɛ an fɛ yan bi wala zandarme minnu tun bɛ na wala ofore minnu passera yan maa ma bɛ yan ni a nana enquête kɛ ko in na. A min nana diya u ka bolo kan min bɛ nin présenté k'ale nana bolo wɛrɛ kan u b'a fɔ ko état de ye u bila ka na o état ye u bila ka na waati minnu na an ka fanga fɔlɔfɔlɔ ye dugutigi ni mairie min ye ka taa se Seval ni commandant ma a ka ca la nin don ninnu na olu tɛ ye nka don wɛrɛ minnu na n'u bɛna ka na u ka lahalaw ɲɛɲini u ka waleyaw boloda cogo min na ninnu bɛ na o waati ninnu de kɔnɔ k'a sɔrɔ a dɔ la u ni dugutigi bɛ ɲɔgɔn fɛ wala u ni conseil bɛ ɲɔgɔn fɛ wala u ni mɔgɔ fɔlen ninnu dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ u ka ɲɛɲiniw kɔnɔ n'o waati ninnu tɛmɛna o kɔfɛla la an bɛna force wɛrɛw ye k'a fɔ état de y'u ci an b'an yɛrɛ ɲininka k'a fɔ état nin ci sugu a bɛ tɛmɛ bolo jumɛn fɛ wala a bɛ tɛmɛ fɛɛrɛ jumɛn fɛ o kɛlen bɛ ka anw de kɔnɔna gan ko in na ala ka faamu cogo ɲuman d'an ma. D'accord, Jakite. Hali n'a sɔrɔ ma se so télé weleliw bolo ma communication bolo ma n ye sɔrɔli kɛ k'a fɔ ko anw mɔgɔ damadɔw bɛ yen u kɛlen bɛ ka an mélanger ni communication ye. Il paraît que la communication wolonfila tigɛ 6 bɛ denso concerné a tɔ kelen o ye a dama groupe dɔ ye komi n y'a f'i ye cogo min na ne bɔra so ka sɔrɔ mankan tɛ yen jusqu'à présent ma man kan ko mɛn n bɛ voyage sira de kan n ye appel min sɔrɔ min fɔ an ye o de ye nin ye. K'a fɔ aménagelen bɛ ni communication ye a n'a ɲɔgɔnna caman ba den yɛrɛ tɛ se ka se minnu ma donc an b'o o de o ye wulada kunnafoni ye bon ni ala sɔnna ma inshallah a tɛ tɛmɛ minisi damadɔ kan an kɔni bɛna wuli k'an kun da denso kan
ni Allahu ta'ala ka diɲɛ ni ko ni sera yen fana ni ko kɛra kɛ cogo min na an bɛna a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye an b'a la o tɛna deli ala ka an bɛ sababu ma. Ayiwa Amara ka kɛ ni denso kibaruya ye sini e ko u ka dugu bɛɛ lajɛlen tɛ lajɛla ye lajɛ belebeleba b'u bolo sini parce que baara kɛlen kunu fɔnkɔɲɔgɔnkaw kɛlen ni gosilima ye a la chinois olu taara chinois sigira u ka machine bɛ yen mais garde nationale élément minnu bɛ yen olu bɛ denso ekɔliso kɔnɔna na u ni dugudenw ma se ɲɔgɔn ma u ma fɔ ɲɔgɔn kɔ sɔgɔmada in na a fɔra ko plainte 6 k'o de bɔra tribunal yɔrɔ ka ɲɛsin mɔgɔw ma min ye Amadu ale bɔra ka min fɔ sisan plainte tigɛkun ye mun ye ko olu de ye ninnu bali u ka se k'u ka baara kɛ anw bolo ɲɛmaaw ka nin ko in u ka taa nin ko in lajɛ jiɲɛma jɔlen na a fɔra ko ni sanu bɛ bɔ mɔgɔw ka yɔrɔ la ni papiyew bɔra ka ban dugudenw ka hakilina bɛ ɲininka wa ninnu ta ye u ka malo sɛnɛyɔrɔ n'u ka ɲɔ sɛnɛyɔrɔ n'u ka balo sɛnɛyɔrɔ de ye o yɔrɔ in n'o kan ka yɛlɛma ka kɛ fɛn o fɛn ye u ni mɔgɔw kan ka bɛn a la u y'a yira k'a fɔ ko dugutigi kelen pe o de ye nin waleya in kɛ a n'u ma bɛn a la a m'a yira dugudenw na min ye Amadu bɔra san ka min fɔ o ye k'a yira k'a fɔ waleya o waleya n'a bɛ taa kɛ ko ka taa nin baara in timɛ olu yɛrɛ ni minnu bɛnna la n'o ye dugutigi n'o ye maire ye n'o ka kankɔrɔsigi olu si tɛ kɛ dugu kɔnɔ a don u jalan de bɛ wuli ka na k'olu bɛna baara kɛ hali ni maa minnu bɛnna ko ka olu ka kɛ yen nka dugudenw ka muruti kalo 1 kalo 2 kalo 3 ka se ka finitigiw bila ka taa halisa o tɛ ka se ka ɲɛnabɔ plainte fana bɔra tribunal fana ka taa di tuguni anw bolo ɲɛmaaw ka wuli ka taa nin ko lajɛ Buguni gouverneur général a ka wuli a ka taa nin ko in sɛgɛsɛgɛ mun de b'a ko la yaasa ko kana taa bɔ a kɔnɔ min bɛna mɔgɔw la nimisa dugu ninnu maaw ko k'u bɛ ɲɔgɔn ye kɛ sini anw bolo gouverneur b'a kalama min bɛ sen na préfet b'a kalama min bɛ sen na tribunal mɔgɔw b'a kalama wulikajɔ ka kɛ kuma ka se ka kɛ yaasa ka se ka balawu bali dugudenw ale ni ninnu ni ɲɔgɔn cɛ bɛn min bɛ se ka sɔrɔ o ka fisa a ka kɛ a futinenama ye hali n'a kɛra cogo cogo n'olu ko k'u bɛ sanu bɔ de kɛ i tɛna taa sanu bɔ mɔgɔ ka yɔrɔ la kɔni n'a man d'u ye i tɛna taa sanu kɔni bɔ mɔgɔ ka yɔrɔ la k'i n'u tɛ se ka ɲɛ sigi la i tɛ se ka taa sanu bɔ mɔgɔ ka yɔrɔ la k'i bɛ taa ko boli u kan jamana ɲɛmaaw u ka o yɔrɔ lajɛ a ko la sabula ko min don a ko a ka gɛlɛn kosɛbɛ nin ye anw ka hakilina ye a ko la k'a ɲɛfɔ ɲɛmaaw ye yaasa fɔnkɔɲɔgɔnkaw futinɛ o kana bɔ ko in na Amara yan'an ka kunnafoniw kun cɛ an b'a yira sa k'a fɔ ko min ye États-Unis kaw ye olu ka bankiw jara ni a ye ka yamaruya di irisilakaw ma k'u bɛ se ka taji d'u ma u bɛ se ka kuran d'u ma cogo min États-Unis bankiw u ni irisi ye bɛnkan dɔ sigi sen kan yaasa irisi bankiw n'u ka mɔgɔ bɛ se ka baara kɛ cogo min na min ye kuran ye ni États-Unis mago bɛ o kuran na k'a ka kuranw dafa sa ko o na sigi sen kan waleya in kɔni a bɛɛ lajɛlen kɛra u ka jamana musaka bɔli minnu bɛ kɛ kɔkannaw la olu ka ɲɛmɔgɔw olu ni irisilakaw olu ta ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ n'a ta bɛ Amara maaw bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye Afrique du Sud ye ale kɔni ye sɛbɛn 100,000 de bɔ k'a yira k'a fɔ bi ko Israël ko a kan ka wele CPI la Afrique du Sud ale kɔni ye laɲini kɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye maafa damatɛmɛ ye ko Israɛlikaw k'u y'o de kɛ wa min ye CPI ye a ka daluyaw a y'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a bɛna taa d'u ma an yɛrɛ fɛ yan sa politikima maa 11 min minɛnen kun don a yirala k'a fɔ ko olu ka maaw kɔni ye welewelemada kɛ kunu cour d'appel la k'a yira sa k'a fɔ k'u b'a fɛ u ka bila min ye u ka bilali u ta n'u bila o na dɔn décembre kalo ale tile 11 nata in na min ye jaabi novembre kalo tile 12 a jaabi na dɔn o ko senfɛ Amara sabula o ye laɲini min kɛ o ye k'a fɔ ko ka liberté de d'u ma ko délibéré n'o ye ka jaabi di o ko kan o ye novembre kalo tile 12 nata in ye o bɛ kɛ Bamako tribunal la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa maa kun sɔgɔlen don an na nin waati in na n'Ala sɔnna ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ a kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan min ni si tɛ kelen an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka tile hɛrɛ Ala ka su hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma min y'an ka jamana Ala k'a kisi Ala k'a tanga si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a d'an bɛɛ ma Ala ka fajiri k'an garisɛgɛ ye. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan
a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45